Je déclare officiellement ouvert le festival Mali Kene. Que la fête commence et que la fête soit belle. Ni ye ne ka siko dɔ de waliyatɔ ye. Ouais. K'an to ɲɛnajɛ dɔ senfɛ. N ye duguladenw ye Bamakɔ kɔnɔ yan. A bɛ san 10 kɔ bɔ. U welelen anw bolo k'a fɔ k'an bɛ fɛ k'u dɛmɛ ka fɛn dɔ kɛ. Naamu. U bɛɛ nana bɛɛ y'i ka duguladɔn da dɔnkili da bɛɛ y'i ka duguladɔn kɛ. A don ne ko n ko moi est-ce que an tɛ se ka tɛmɛ culturellement à travers l'art et de la culture pour aussi faire la paix. Absolument. Ka foli lase ministre a n'a ka cabinet bɛɛ lajɛlen ma. Wallahi. A ye tɛgɛrɛ fɔ ministère ye. Ni dossier ni projet a présentation ma minute 20 bɔ. Ok. A ma minute 20 sɔrɔ. An tora kuma kɔnɔ dɔrɔn ale yɛrɛ ye fɛn y'a la an ma min ye quoi. A ko yɔrɔ bɛɛ ko ni projet in i jija a ka kɛ ɲina. Ka d'a kan jamanakuntigi ye min fɔ ko ni ɲina san dira ma n'an bɛ se min na an k'o kɛ ko n'an ma fɛn fɛn kɛ ɲina an tɛ se o la de. Wallahi. Parce que n'i taara fɛn ɲɛfɔ mɔgɔw ye minnu bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ i kan n'olu ko e hakilila min fɔ sisan an yɛrɛ ka kɛlɛ de ye nin. Pour que Mali bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan association ka fara ɲɔgɔn kan an k'an ka Mali magnifier. Les initiateurs de notre présence ici, à vos côtés, aujourd'hui, n'est pas fortuite. Seul le contraire d'ailleurs pouvait nous étonner. En effet, le festival Mali Kene que nous réunissons aujourd'hui s'inscrit en droite ligne de nos missions qui sont, entre autres, susciter et promouvoir toute action visant la coopération économique, sociale, culturelle et entre les membres de la KPDM. Aussi, accompagner l'État malien par le soutien et le suivi de toute action visant la promotion de la paix, la cohésion sociale pour réussir le développement au sein de nos communautés. Le mot Kene, qui signifie racine en bambara, résonne profondément dans nos cœurs, car il symbolise à la fois notre attachement à notre passé et notre engagement envers l'avenir. Le Mali, avec ses traditions séculaires, ses griots, ses musiciens, ses conteurs, ses artisans et ses artistes, est une source d'inspiration infinie. C'est un véritable carrefour où se croisent l'histoire, la diversité, la richesse d'une culture millénaire. Le festival Mali Kene a été conçu pour célébrer cette diversité, pour honorer les artisans de notre culture et pour offrir à chacun d'entre nous un moment de partage, de réflexion et de plaisir. Ce festival est une invitation à voyager à travers les sons envoûtants de la musique, du balafon, du djembé, mais aussi à découvrir les arts visuels, les danses, les poèmes et les récits traditionnels qui font la beauté de notre pays.
Yeah!